Ka kɛ ni Américains ka ni jamanatigi sigi kalata baro sigiba ye min kɛra Philadelphia fɛ an tun ye a lase aw ma k'a fɔ ko VOA banbara ye wele bila Kalifa Gajaga ma maliden do min sigiyɔrɔ bɛnnen do Columbus ma Ohio ale b'an bolo ni waati na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Monsieur Gajaga i n'u la Ante Mariam i ka kɛnɛ bisimila Ayiwa an bɔra ka laseliw mɛn ani ka fara barosigi kan min kɛra jamanatigi dankan Kamala Harris ni jamanatigi kɔrɔdonla Trump cɛ nin barosigi min kɛra Philadelphia fɛ sɔrɔ e ye mun faamuya la faamuyali caman bɛ sɔrɔ la alhamdulilahi rabbil alamina nin ye leçon caman de ye mɔgɔw ka min faamuya min b'a yira k'a fɔ ko Amérique ka démocratie nɔgɔ foyi t'a la d'abord cɛ ni muso u ye ɲɔgɔn sɔrɔ débat la a filanan vice-présidente o tun tɛ o wolola yan sa mais a parents tɛ yankaw ye bon yɔrɔ caman na mɔgɔw b'a fɔ i ye nin siya in ye i tɛ nin jamana mɔgɔ ye bon o tɛ Amérique yan Amérique de ye dugu ye i bɛ se ka i parents bɛ se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ mais n'i wolola i bɛ se ka kɛ sababu ye ka président i y'a magɛn k'a sɔrɔ i n'a fɔ Obama y'a sɔrɔ cogo min na mais débat in yɛrɛ vraiment a débat diyara kojugu a ɲɛna yɛrɛ mais a kɛra mɔgɔ sugu fila ka débat ye u ka débat cogow tɛ kelen ye u hakilila cogoyaw tɛ kelen u labɛn cogow ma kɛ kelen ye ne y'o de faamuya nin débat in kɔnɔna na ayiwa e yɛrɛ fɛ kuma latigɛ tɛ Kamala y'a daminɛ ni k'a bolo di Trump ma hakilila o balila Trump la o kɛra fɛn min diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ ne hakili la ayiwa e yɛrɛ ye jateminɛli jumɛnw kɛ danfara jumɛn de donna ɲinan barosigi cɛ ni san 2020 o ta cɛ bon danfara komi o kɛra a mɛnna dɔɔni mais ne hakili tora min na kɔni o y'a sɔrɔ Biden tun tɛ ni si mɔgɔkɔrɔba ye 2020 y'a sɔrɔ fanga b'a la a hakili ka ɲi o ni a ka min kɛra juin kalo la o tɛ kelen ye o débat in na a ye Trump vraiment a ye ɲɛ sɔrɔ mɔgɔw dara la o de la k'a sigi bon sur débat in bon mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ a la mais a bɛ ko Kamala tun labɛnnen don ka tɛmɛ Trump kan débat yɛrɛ la i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ k'a structurelen tun don a kelen bɛ k'i labɛn ka fɛnw sigi ɲɔgɔn kan faamuyali bɛ sɔrɔ min na ordre tun b'a ka kuma cogo la bon Trump tun bɛ kuma a ka kuma bɛ taa a bɛ yɛlɛ bon donc ale ma labɛn débat kama il me semble kosɛbɛ burujali tun b'ale ta la kosɛbɛ ka tɛmɛ kuma yɛrɛ kan quoi ne ka faamuyali kɛr'o ye o kɔrɔ tɛ n bɛ ka mɔgɔ lafasa dɛ mais ne ka faamuyali de kɛr'o ye ayiwa farafina gunkana den minnu bɛ Amérique jamana kan yan ni yamaruya b'u bolo ka se ka kala ta ni kalata in na e yɛrɛ fɛ olu bɛna kala ta a fanba ka taa fan jumɛn de fɛ ni an ye ɲininkali d'i ma misaliya la bon ne kɔni komi ne bɛ Ohio yan n bɛ to ka voyager parce que ne fana ye consultant de ye n bɛ voyager n bɛ baara kɛ gouvernement fɛ ka taa tribunaux la ka taa mɔgɔw ka kumaw lase donc n bɛ voyager n bɛ kuma n bɛ maliyɛn ni farafin minnu sigilen bɛ n bɛ kuma a caman fɛ bon a tilannen don fila ye bon mais fanba b'a fɔ ko Trump ka waati la ne t'a dɔn u b'o fɔ kun min na ko wari tun bɛ sɔrɔ ko économie tun ka ɲi k'o kama k'olu bɛ fɛ Trump ka na ne b'o mɛn mɔgɔ caman da mais mɔgɔ caman fana b'a fɔ ko ko vraiment ko nin ye farafin ye muso de don fana vraiment Amérique k'a yɛrɛ k'a fɔ k'a ye démocratie yɛrɛ ko o la muso kana furu fana ka ɲi donc a tilannen don fila ye mais min kɔni bɛ n ye min faamuya mɔgɔ caman b'a fɔ ko Trump ka taa ko wari tun bɛ circuler kosɛbɛ ko économie tun ka ɲi bon en tout cas an ka barolasigi ninnu caman na denmisɛnninw b'o fɔ fanba b'o fɔ mais fan dɔ fana bɛ yen o fana bɛ Harris kanu la donc a fila bɛɛ garisɛgɛ bɛ yen ne hakili la tant que élection ma se mɔgɔ tɛ se k'a dɔn yɛrɛ jɔn bɛna passer an ka foli b'i ye nin tun ye Kalifa Gajaga ale ka laseli ye maliden don min sigilen don Columbus Ohio